Muhamadu bin Ismail al-Bukhari a y'a ka denmisɛnninya daminɛ bɛɛ kɛ fiyentɔya de la, a ɲɛ kun tɛ ko la. Nka mun y'a da ɲɛ dayɛlɛ? A ba ka timinandiya ni Ala wele ye. A tora Ala wele de la fo Ala y'a sugo da a la ko den ɲɛ yɛlɛla. Dugu jɛra, a taara den lawuli, a y'a sɔrɔ den ni ɲɛ don, den ɲɛ dayɛlɛlen don. Mɔgɔ mago bɛ Ala la, o waati t'i ka sufɛ sunɔgɔ ye. Haminankow ka ca, o waati t'i ka sufɛ sunɔgɔ ye. Furuso gɛlɛyalen don i ma, i ni muso tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ, nin waati t'i ka sufɛ sunɔgɔ ye. Muso tɔɔrɔlen don furuso kɔnɔna na, nin waati tɛ ka su bɛɛ lajɛlen kɛ sunɔgɔ la. Ayi, baarako ka gɛlɛn min ma, wuli i ka yira Ala la walasa i ka baarako ka nɔgɔya. E min bɛ yen, i bɛ baara yɛrɛ la, i ka wari ba ka don yɔrɔ min, i t'i ɲɛ dɔn a la, n'i ka wuli i ka yira kotigi la, i bɛ yɛlɛma bolo sɔrɔ i ka lahala la sa. Mɛ ka su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la, i tɛ wuli ka fɛn di Ala ma, a kana sɔn nin ma dɛ. Kuma tɛ nin telefɔni ko tile nin. Ne y'a f'i ye n ko muruda fila don. Kuma dɔ la tigɛ cogo ka ɲi, mɛ a ka tigɛ cogo min ka jugu, o de ka bon ni ɲuman ye. Caman bɛ yen, a ɲɛ bɛ jɔ su kɔnɔna na, yɔrɔ kuma ni kuma o bɛ to ka kɛ maa la. I bɛ dumuni dɔ dun, i yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn b'a la, mɛ o dumuni bɛ kɛ sababu ye k'i ɲɛ jɔ. I bɛ minfɛn dɔ min, e yɛrɛ da kuma, a bɛ kɛ sababu ye k'i ɲɛ jɔ. Fura dɔ bɛ yen, i b'a ta, a bɛ kɛ sababu ye k'i ɲɛ jɔ. N'i ɲɛ jɔr'o la, kana kɛ kolonkolonnin ye dilan sanfɛ. N'i y'i kolonkolon ka taa yen fɛ, n'i sera kogo ma, i bɛ tila ka segin i kɔ tuguni. Kana kɛ ten, i ko takisi bɛ ka arrière bɔ. A wuli ka i kunko di Ala ma, i ka wuli ka seli, telefɔni to yen. Mɛ o waati de la, o ye dɔw ka telefɔni ta kuma de ye. U bɛ don Facebook kɔnɔ k'o feuilleter, k'o feuilleter, n'a seginna YouTube, n'a seginna TikTok, n'a seginna, a bɛ don caman kɔnɔ, a bɛ tila k'i da, a bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ. O waati tɛ ka sunɔgɔ jagoya ɲini. Ala mago b'i la, Ala mago b'i la. Kan'o kɛ jagoya sunɔgɔ ye, kana kɛ kolonkolonnin ye. I bɛ taa dilan fan dɔ, i bɛ segin fan, kana kɛ ten. Wuli i ka seli. O kuma, e ye semaine joli kɛ i tɛ seli? Ala filɛ k'i ɲɛ jɔ nin. Wuli i ka seli. O kuma, i ka segin ka taa Ala ma. I ka hɛrɛ b'o de la ni nin kolonkolonninba bɛɛ lajɛlen ye. Wa maa o maa bɛ yen ko degun b'i kan, i kɛra dugu kɔnɔ, i kɛra kɔ kan, i ka degun fura sufɛ nafila seli ye. Kira ye sahabaw ka haminanko dilan ni sufɛ nafila seli ye. Kira yɛrɛ ka haminanko, a y'a dilan ni nafila seli ye. Anw dalen don, anw bɛ k'an ka hami ɲini ni cogo wɛrɛ ye ka sɔrɔ fura filɛ nin man fisa. Waati bɛɛ i ka taa fura ɲaga fili sira kan, a man fisa. Waati bɛɛ i ka taga sɛfan ci sira kan, nin man fisa. Waati bɛɛ saraka cɛjugu dɔ b'i bolo ka maa dɔ lajɛ, hami b'e kan, i bɛ taa di mun ma, o ka hami ka bon n'i ta ye. I t'i yɛrɛ lafiya. I ka ko di Ala ma walasa hakili ka tranquilliser. O bɛ kɛ ni fɛn jumɛn ye? I ka sufɛ jɔ jɔ nin kɛcogo ɲuman. Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Aqulu ma qultu wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.